بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار لازم. آمين. والله سا أسلام وانسك يا هير الله على كوني هير الله. آمين. الله كان سبود دم. آمين. كلا فرمكم. آمين. صل على رسول الله. صليم. وكو نموري نمو بي كبه عربدو نمو نظر كلو كلناني أكلو فلو نمو سابا فلا نتاني ولو بلا mercredi نمو le 4 premier mois نمو 2017 Ami Malla Namu Bamako Anyanga walada blayero mina na jara ala ami fagatai aywa anga walada kasheti numéro 2 Namu no ye kabaira jurumu kasheti flana a volume 2 namu na ala sona ni yo damne toy ayo jamana anga kriyasanu ma sallallahu ta'ala alaihi wasallam sali ay jurumu munu bo ko ni mo fatura no e bita jana ma kono mo gani kelendo ayo wati temenena namu anye dokala no yokunu wowe tigataba ninkene ka anya nyin ala fe ngoni ala yeshina irana namu amenyo zoro ninkene ka kasheti numéro 2 labe no ya volume 2 ayo washina ala sona namu anya nyogo zoro keneka awne dara la shina sa namu ngo ala yanga dugo jabi do ya nyina afa ko shini nga yula namu ulu mashi sangare me awnya nyina afa suro ningene keleka namu ngone ala ye shikal fana ka shini rana nga me nyozoro ya nga kasheti numéro 2 glanina sangare wala ala sona shuya irana na ukara wala sona anyo zura keneka ni kene bay nin kasheti numéro 1 namu foga tabla labala mbalma ga nyini ayo famu ba kono ko do ba kono kuma gelo ba kono wallahi kuma baga mo ba kono nganga lamene keni ci kuluye ayo angana lamene keni nafiga kuluye da ko jugoye Allah kambe so awu amin nyafiye ngwanga walada nunu kashetiwu ananga wajiri kene nunu fayda obe walada nunu na nga fayda doka bu walada re
mito ga fara ka kaidi munun di man demendo mito ga fara ka temenyi mise munun di man demendo mito ga fara ka gongo munun bosara lan demendo on nafa ka bu ni wala da yare billahi wala ibi ka islamiya soro detaila akonnana ibi ka dine koroleye akono wa ibi ka dine labanjo ya akono wallahi ngena o la mi fe mo ko do namu mo ko famu o ka do dugolo tigi ala de kama golo tigi ala de wa ala ba nyini ngalahara namu kele ni follow na ay to anga ko ka ala jati kama aywa ni baraka ala kama namu nyani bala sage bala nga nimisa tala ay atuma baraka ala kama bi wele bla joniye aywa obi fo mumini de obi fo islami de obi fo muminatu de mi fa ko do aywa ngolo wila ala kama kene sigira dre gatala wala ba ka jeti numéro dedu mi farad doni aywa islami ila gatala mi fe ka tamakiya buila namu mbal makke islamiya te yi chuwi ay wala wallahi namu islamiya te yi chuwi ay furakiya dunda islamiya ay fugula bleni nunda islamiya ay fugula jeni nunda islamiya ay boji blata islamiya ay kurishi tigeta islamiya ay kurishi jiginda islamiya abada islamiya jogode bal yi tugote sangare wala ay minan dalwe wala ni fura ga mi blene kana ni nyeme ka nyangala namu mani ndo ko islamiya de nyini ndo ko mi mega na puma jamana de munu be no e mali dew namu ani mali karafa jamano ani africain ani larabu ani anglais jamano namu otuma ani suraga jamano ona nyona ani europe jamano namu olu minu nglo bana sisa olu minu mi kan afle sisa wala saw kan laje wala saw kan lame wala saw ka famu do sura la ka dinana o dame dunjugo mina fonga donni Israël wala c'est on ma islamiya kan le furke ay on da do ko furke be dinena wallahi tangare alakire mu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ago jaw adam ne barala wadatu ka jigi kimirla no kara wallahi ni sirna alaje ka alado yi waliwi ala mu ko tayi tula ay tangare dine mi mana ba ko to ke furga doye o ta ke la la to dine ya no karandi bola la mete furga doye ay furga doye malika famu ye bi ko islamia to do ayo lu ya yi la bi wele ko karamo mais verset tigi do kadi ala billahi ni furga baze digi wala ala ka belebele ti dori baze ay ala ka belebele ti doni fugula jamani ay muslimé ti yitwoy ala ka belebele ti doni quraishi tangare ala ka belebele ti doni boji ay ala ka belebele ti doni kurishi tigay mais ala ka belebele bi doni na jogoy tangare quraishi do mi kana o yitwo doy dine mo ko tala wa dine fe quraishi do mi bulula o yitwo de dine mo ko tala wa dine ka fendala ay furagiya do ni kan yi do dai kuma yi tugo de dine mo tola ai amota i boshi bla o yi tugo de dine khasra tala ngare i kurushi tiya o yi tugo de dine mo tala ai na dine mo go kurushi tigidila diga tala wala dine mo go bo boshi tigidila koloshi be min kana dine mo go bo dela koloshi be min tagala dine mo go bo dela me ka fo koloshi dilangana no adana tagala ko o bi ma bayira wala ko bi ma bayira ai no yo ira o au ka famu nganga islamia kadiyala islamia ta koloshi do ay ate forogia do ay ate jalamugu do ay larabu ga masriye jalamugu de wala oh ni mi ngo bi manga ngola de ni ma jalamugu do te islamia aywa
me on ta ga magan wala de ai on me ka anga kira de ladege ananga ala wa on ga kire magan ga chendo me ani magan ga wala de lido tekli sabu kire mo magan ga ladege ai samare kire nana de ala ma fo ay Muhammadu aketa o ma hal ni magan ga ko ote Muhammadu ba keti o ba yiri ko kire Muhammadu te no ko ga magan ga ladege wa salib ba on ta ga magan ga ladege ai ni mogo min go ibila arabu ladege asma ladege aywa o no kari ka dine tabule ni mogo min furige boy ka fiyara aywa me on te maganga ko ay o me Muhammadu de ko wasalim Muhammadu re maganga ay c'est vrai nga Muhammadu te maganga re ko ay Muhammadu bi ala de ko tiens halle ala ko Muhammadu maganga le awaka tira tawa ni ala ko Muhammadu bo maga wallahi mais muna Muhammadu bi jo xale be ala ko ni Muhammadu ko ka be ala ko ala bi mi fo kire baraka no de asma na ngombe kire ko ala bi mi fo bara bi keno de bara tikana ga duduwi ay wala maganga bo maganga nyate Muhammadu de tikatala maganga bo avuye dal ka ba de ya na to no bora mu me maga hoy Osman ni mami ngubi la rabu la dege ni o ka furke namu ko de ka dine ama fa islamere iko dine Osman ika dine yi kumode ni o boy ka dine na ke me ni ko islamea yi tuko tala mi sa ko ayi yi tuko tala bara brachi boji blate ayi ko Osman ko gredo ka ngam boji bla ko boji bi ka suna boji de suna ko boji bi ka yele ka tana yal jenana aywa d'accord hadith li sharif côté mo shi ta so da aywa me joni nga boji bla joni bo mo shi bi ga yele aywa ko nyini de yakanga nyini kira goya bo mo shi bla kafuru ko do wa ay nasigu ko do wa ay namima ko do wa ay jahilu ko do wa ay joni aywa Osman boji bla la ko mo sangare difference biddu ani kafiru ce yenyana kira kala tuma ay boji bla aywa kanga bara no hali kala dala nani boji bam yanu jata ndo amiti moka aywa gongo ma wuli chugo yani ka fa boji laje sigatala yi chugo o kera de tamashe islamu nyonje wala sanga nyondo meni ala kira kwa ya bo moshibla asmani kira Muhammadu sara ni kafiri ya bo moshibla emi ngi deme kira la emi ngi be kira fe emi ngi be kira no fe e kanga munge purge ka iriga kira la kimi ga kira ko aywa nyakanga nyini on de dora dore on nyambo moshidi ala kira defa sigata Otuma namu bo moji bi ga yele ka tare jinana d'accord an ga ke usar ke do namu karamo ke do an ga ko an ga mo min yininga namu dar ne tablo ku biyo min yininga karamo min go bo moji bi ga yele ka tare jinana ko de ma so sore ko ho bi ga yele re ay yele ka di ko yele men ni ku biyo ni karamo mi ya bo moji bla kata bo mo de war muso tise ga jenela o bo moji ma ga yele o yele bi tano mi ku vi mi be ko jabi an ga mo wa e ga to nini tangare wala mi ba ga do aywa yi tugo tesla mi ala ay abada islamé jugudi wa ala kira keme sabantan saba chamu ci fo kama ni jugudi kalmatu shara ko fe jugo wa ala namma ba kama ni ba mo wannan ci ala ma fo fuyi la ilaha illallah ma wara te ni ala te ci de wa ta jugo mo bla jugo ka wallahi na ngara mo wannan mo قل لا إله إلا الله أخذ أخذ بانا رجال دو بمشي دو بلا بلشي دو تيجي أسمع العرب كاد دو فو كله كاي ولي كيشة الله كرامو دو وجري كود دو أكون نازل الله را نمو أقول مغامرة الله كافي دلكو أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله وأشهد أن محمد رسول الله koni o fi da Allah ra koni mi na chuta janmena namu ku bi ala wele no ko ala bibla Allah akbar ku mo ya fadala ay angala mo ne te ku bi mi nglobe karamgola ni bi kan ala me ni bi kan yi puraka namu ni ma fi gabla be ayo men dai na metane sangare ku bi la ilaha illallah mawrati ni alate namu muhammadu rasulullah muhammadu di alaka kiraye namu muhammadu di alaka chide sallallahu ta'ala alaihi wasallam
ni mɔgɔ min sɔnna ka nin fi da la ko fi yo ayiwa ka tila ka boli mara namu ko fi a ka lɛlɛ bɛ mun y'a ye foyi mɔgɔ min ye nin fɔ da la ka tila ka kɔmɔ sɔn ka jafara minɛ ka kɔndɔrɔ minɛ ka saana minɛ ka kungɛrɛ minɛ ka dugudasiri minɛ ka wulujugu ni sujugu bɛɛ minɛ namu o tuma nin bɛɛ fɔ kun ko ale ka kalimatu tawhidi ko bɛ baara k'a ye lahara ala ko an kana fila fara ala kan ala kira ko an kana fila fara ala kan mɔgɔ min y'o kɛ ka kira sɔsɔ ka ala sɔsɔ ka fila fara ala kan ka filɛlikɛfoya kɛ n'o musirikuya ye ka sa o kan lahara ko ka kisi ko ni kalimatu shahada ye ayiwa i ye kuma min f'i da la n'i tigɛra a la lahara ko k'i bɔ bolo la o bɛ se ka kɛ cogo di e yɛrɛ dan bɛ fɛn min na i tigɛ bɛ fɛn min na n'o tɛ n'i dan bɛ ala la k'a f'i da la maa wɛrɛ tɛ yen fɔ ala Muhamadu ye ciden ye ka tila ka boli sɔn o kɔrɔ ko i dan bɛ ala la ko min tulo da dɛ ayiwa ko maa wɛrɛ tɛ yen fɔ ala Muhamadu ye ciden ye mɔgɔ faga bɛ yen don o don janfa bɛ kɛ don o don mɛ kira dun ko ni mɔgɔ min y'an janfa k'o t'an dɔ ye karamɔgɔ kunfin o mɔgɔ min y'an janfa k'i to ala ka so kɔnɔ misiri i ye silamɛ dɔ ye ayi o t'a dɔ ye mɛ i dun ye cogo ka ɲi dɛ mɛ i tɛ sabu diinɛ tɛ ye cogo ye ayi baara de don dusukunmaya laadiriya ani tilennenya a ye mankankaw ɲininka dɛ aw minnu bɛ kan k'a fɔ ko mankankaw ko Muhammadu el Amini Muhammadu el Amini ko jɔn y'a da kira la mankankaw de ye nin fɔ an ka ciden ma rasulullah a ko Muhammadu de ye el Amini Muhammadu de ye danayaba ye laadiri don maa tilelen don a ti bi maa ka muso kan a ti galon maa la n'i ye fɛn min kalifa a ma cogo min i b'a sɔrɔ cogo la n'i kun ye 400 dala k'a ma sallallahu ta'ala wa sallam a ko Muhammadu ni mara i y'a d'a ma cogo min i bɛna minɛ o cogo la hali ni mɔgɔ nana ko k'a falen a tɛ falen mais i b'a dɔn ma o yɔrɔ bɛɛ i ti kɔdɔ ka bɔ yen fiyewu o yɔrɔ bɛɛ an bɛ fɛn dɔ san a la an bɛna tila k'a ɲini k'a bila yen e bɔra dɔrɔn kungo dɔ cun i kan i bolila ka na an karamɔgɔ an ka wari di yan a n ko ne sera o ma fɔlɔ n ko fɔ kɔfɛ sinala change n ko ne sera o ma fɔlɔ ayiwa a fɔ k'e ye silamɛya kuma su de a kana kalifaw dun dɛ ayiwa a ye ni maa ye kalifa d'i ma a bila yen a bila yen ayiwa kana dun fiyewu kana dun i mago la kana dun maa wɛrɛ ta la i t'a tigi na kuma dɔw ayi Muhammadu de sɛgɛsɛgɛra mankankaw fɛ f'u y'a wele ko el Amin mankankaw tigɛra u yɛrɛ la o de la u y'a fɔ Muhammadu ma ko danayaba don sabu mɔgɔ bɛ mɔgɔ tanu o t'i dɔgɔya kuma dɔw la nka kuma dɔw la mɔgɔ tanuni b'i yɛrɛ dɔgɔya Muhammadu de y'u den ye Muhammadu de y'u mɔden ye Muhammadu de y'u kulomasama ye olu k'a da la ko Muhammadu ye danayaba ye ko n'i ye min d'a ma cogo min i b'a sɔrɔ o cogo la o tuma u ka siya ka dun u ka lamini dun u ka karimu dun u ka ali dun n'i kun y'a dɔn ma a ti dafa n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ko dafalen ka ca dugu la Muhammadu kelen tɛ fɔ a fɔ ko Muhammadu ani Saka ani Siriki ani Jakarija ninnu bɛɛ ye danayaba ye nka a fɔra de ko Muhammadu el Amin danayaba don n ko silamɛya ye danaya de ye la confiance maintenant on est islamé yi tuguni kayi mais diine yɛrɛ tɛ dusukun na wa diine tɛ waleya la mais o bɛɛ la an bɛ kulo bɔ ko an ye silamɛ ye tɛgɛrɛ fɔ an bɛ kulo bɔ yɔrɔ la ko an ye silamɛ ye ɔ kumakan kɔni ka di nka n'i sɔn tigɛra i b'a dɔn ko dugu dɔ bɛ yen silamɛ ye cogo di u m'a fɔ boyisi don wa an k'o ɲininka boyisi tigi ma taa janima kɔnɔ ala ye min yira Firawuna ala ka danga b'a kan Firawuna bonbonsi tun b'a bonbo la fo a gɛlɛnkala n delila k'o f'i ye ka ca n'a b'i da a b'a meleke komi dɛbɛ bileri kɔni lanat a b'a to a disi kan kafiri bɛ janima kɔnɔ bonbosi ko don i b'a dɔn nin yɔrɔ la ko mɔgɔ tɛ bonbo si la bonbo bɛ maa min na olu mun ka silamɛw ni ne ka gɛlɛn nka ne don bilahi hali ni diɲɛ bɛɛ bɛnna kan ko silamɛ ye cogo ye anw bɛ to an da ma fo an ka se ala ma sabu mun kosɔn anw m'a dɔn hali fɔlɔ kafiriw bɛ jogo ko ɲɛdɔn fɔlɔ kafiriw bɛ danbe dɔn hali namuruzu bɛ danbe dɔn
afma ga danga tere bella nga ba do chemi wallahi na on da karayi to ni zata pura ka do te islam e boto fi ka qur'an do bla ikerela ko ka do ko ni karam godo aywa aw ma fo qur'an bla ikerela ko haramu do ay nga wata dine ko ira wallahi dine bi doni diskuni ka wale ni o ne ma baya fana tugu yayi mais ma bati do atme do ay nonga ma ba ga furga bi sama duguma no fe aywa agumi jalande do aba chaka bla kamanguna wa keme aba jigita wa keme bavla buza kaja jalamugu kaja apma jalamugu be ko mishato o di anga ma bay o di anga karamoy aywa ala mo ko be yi wala ay muzoki sutura ala yofo wala kare ya fa sallallahu ta'ala wa sallam metegi sutura o fora ko dafo ka dam de kimire la ka yela kana bla barala no datura bana uma bo ku shi tika do ya fo ko yi tugo aywa mi fi ga yi tugo be bo skla mera to skla me jugudi jugu te yi tugo o wala ni wallahi o ko ku shi tika do bitle ko hayo kala halakra ko ni mama ko yi to ne je al ka wa ko ka atobi jare mo kono ma tammi sel la ka sel minende ni si jigime aywa mo charo hadith al sharif aywa hadith akorota le ndo on di soso chedo aywa nga tukodi ko halakra ya fo muna aya foro nende aywa mungara foro lay hadith nyi munaka aywa angara mo ni nyoro fo mo yo to ni fraga kama fraga alakira ko sallallahu ta'ala alaihi wasallam akoni mogo minga kuishi to manan sel ka wakruka no se ko ko kuruwe no se kuruni khato bi janabana Allahu akbar ke ko aywa yo fi kire bi man takdira wode gata mano yo bala aywa parabolo bala ko do mo bala wallahi luka mo betitu gata do abe fuude do be fuude aywa ni ya ni ka to lebi ya ko zulama ado fuufu ne do wallahi do bi to akko zulama ni o fuufu ne ni ni ta fa ko wallahi wala kala do be o mo ke o nu ko yo ke o bu ko ni do wallahi hali qur'ana ni nan zara kala ke tsaka qur'ana ni fo ay ni arabu kala ke tsaka qur'ana tafsir ay bo adin sa beti so bu nuzul ayatu be ni mammo kala tsaka kuma yauka ay haya jigi jugu ana jigi ku ni mammo do tsaka haya ni fo ay mataba iba koro do koro jela me tsaka makala ay andra mo ko balo tigata otuma hadisa ya fo mun hadisa kale ya da ka ko abubakar bora kana namu o ya gro ga kurushi jigi me fo duguma o ko mawo ko hanne aywa an ga bor ka question era la jere namu mamadou alin newa aywa mais ala de ko haramu de ala le créer fait mi haram olu de to ko haramu dagale de ala le créer fait mi daga o to ko dagale namu otuma ala créer fait mi haram ya abore ko mamadou ma ko halin newa aywa mo ko do bola tigata wala o ko haramu gwangande aywa nyero bi soro ka haramu abore ya do nyetalila ay o labor ba fo ko halne no te afro ko jene haramu namu ay kitabu la je jono ko halne aywa te sawo jom wote ala ka me sawo ala la je namara ya haramu sawo jom ko halne muna sabu jene haramu be kenaka namara ya haramu be kenaka me kurushi jigini ya haramu e o bi dogola muamuru de bi so go nyefo ani muamuru ka mo kira ko ikote aywa ya ka jabi o de ite abore ete wo abore ni nyono kote ay abuma mu ma bogar la aywa mu ko jiginna nyaka ma fo nyaka sirata mu ko jiginna ya ga waso namu yira waso banji abode kufu allah ani yere boyeni kabanyere la abode kufu aywa sabu ala kire maganga de ni ala bi kuma kira fa be kuma kira fa ni maganga ko melone wala sa kira ka tafa do kira ka do ni wala
misalla an fe an b'a fɔ dɛbɛ ma ko dɛbɛ namu mais an ka mara dɔw bɛ yen olu b'a fɔ ma ko bileri nanzaraw b'a fɔ ma ko lanati ayiwa o tuma ni kira bɔra bileri mara la ni ala bɛ kuma kira fɛ ni dɛbɛ ko kuma ye a t'a fɔ ko dɛbɛ wa a t'a fɔ ko lanati a b'a fɔ de bileri pour Muhamadu k'a dɔn nin ye fɛn min ye mais ni ala ko kira mɔgɔ la ko lanati kira dun tɛ dɔwɛrɛ dɔn bileri kɔ o tuma fɔ kira ka bɔ bileri dugu la ka na nati dugu la ne ko nati ye mun de ye ɔ ni kira nana dɛmɛ ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ a ka diinɛ ko la n'o tigi tɛ kira ka diinɛ fɛ o bɛ se k'a fɔ Muhamadu nati kɔrɔ de ye k'i ka wari d'anw ma o ni tugu bɛ fangalen bɛ yan nka n'i t'a dɔn i t'a dɔn dɛ o tuma n'o kɛra diinɛ bɛ falifali diinɛ bɛ cɛncɛn pour que o kana kɛ ala ye diinɛ jigi l'arabu ka koloden la sigilen la pour que ka faamu nɔgɔya kira ye arabu fɛ u b'a kalama suraka jamana ninnu bɛɛ la a bɛ yen hali mali kɔrɔbɛla la a tun bɛ yen u bɛ to ka kurusi dɔ kala k'a don u b'a fɔ a ma ko mugu fiyɛ mugu fiyɛ a fo ka bon dɔw k'a ma ko fobani mugubani dɔw ko fobani a fo ka bon fo a bɛ sama dugu mɔgɔw nɔfɛ Muhamadu y'a ye cɛ dɔw ni sahaba dɔw n'u muso jɛ bɛ taafe la ni muso bɔra kɛnɛma cɛ bɛ don so kɔnɔ a tɛ se ka bɔ ni cɛ bɔra kɛnɛma muso bɛ don so kɔnɔ a tɛ se ka bɔ mais kira ɲɛbara mɔgɔ dɔw bɛ ka mugu fiyɛ kala ka waso ɲɔgɔn na kurusi bɛ ka sama dugu ma o tuma kira ko bi haramu ye kurusi samani ye dugu ma a ka da hakɛ la mais a ko Abubakar t'a la mun na Abubakar ta ma dɔn ko mugu fiyɛ o ma dɔn ko muguba o ma dɔn ko fobani o ma dɔn ko waso o ma dɔn ko yaada o ma dɔn ko yɛrɛyira o dɔnna de k'a sutura o tuma Abubakar e t'a la wa min y'a ta don Abubakar ta ɲɔgɔnna sira kan k'a fɔ n ye yɛrɛ sutura hali n'i ka kurusi bɔra yan fɔ Makan ne de y'a f'i ye i t'a la mais n'i ta dɔn ko yaada hali n'a ma se kɔlɔlɔkuru la hali n'a bɛ kibere la a tigɛ fɔ woro dɛ n'o tɛ n'i sara jalima kɔrɔ bi ala tɛ yaada fɛ ala tɛ waso fɛ ala tɛ yɛrɛyira fɛ jamaniya ala t'a fɛ o tuma an k'a dɔn ko diinɛ ye cogo de ye cogo tɛ sahabaw k'a dɔn o la ko kurusi tigɛli tɛ kurusi jigini tɛ mɔgɔ bɛ ko dɔ de la n'o tɛ kira Muhamadu kuma kurusi don Muhamadu ye nin fɔ o y'a sɔrɔ kurusi tɛ kira la o taafe de tun meleke b'a la ala kira tun bɛ taafe de seli ko meleke a kɔkɔ de la k'a jigin dugu ma ka tagafe meleke a kɔkɔ la ka jigin o kun ye kira ka baara ye a ka ɲɛnamaya kɛra o de kan o tuma n'i ko kurusi don ko kira ko an kana kurusi kɛ tan kira yɛrɛ ye kurusi don fɔlɔ de yan an ka kuma o kan a tun bɛ taafe de seli mɔgɔw bɛ taa hiji kɛ cogo min na kira tun bɛ don de n bɛ taafe meleke ten melekeba bɛ don a ka kuma dɔw la nka a tun bɛ taafe de meleke o tuma ni silamɛya kɛra yecogo ye munna n b'a ɲininka a bɛ jamana jumɛn dɔn ko o jamana cɛw ka fani donda ye taafe an bɛ fɔ k'o jamana dɔn a t'anw kɔni bɛ yan wa a tɛ afiriki wa a tɛ Europe jamana na wa a tɛ Azi wa a tɛ Saudiya a tɛ diɲɛ yɔrɔ si an bɛ min dɔn n'a bɛ yen u k'a déclarer mais an b'an don yan bogosi ka bila kulusi ka tigɛ a kuma forokiya ka bɔ fugula jɛmani ka don a dɛmɛni ka don n'i ye sɛgɛn ye bilahi min ka forokiya ye mɔgɔ ka fili wallahi ka n ka fulani bɔ ka fili ka kɔlɔsi bɛɛ tigɛ ka bɔ n tɛgɛ la wa min ala sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa sɔrɔ alijinɛ na kɔlɔsi ko tɛ o forokiya ko tɛ nin ye mɔgɔ tɔrɔnbɛlaw de ye mais n'an m'a don komi diɲɛ tɔrɔnbɛra diɲɛ filila silamɛya tununa k'a tunu pour an ka lamɛn sa o tuma fo an ka nin de don ka n'an sigi k'a fɔ ala ko ta tari mɔgɔw ka se k'u den ka tiɲɛ sɔrɔ n'o tɛ n'i y'a dan ne ma bilahi min sigi ni tiriku ye k'a baara ci fɛngɛ bɛ don fɛngɛ bɛ bɔ n b'a wulibali di mɔgɔw ma nin sigilen filɛ nin degun ne tɔɔrɔlen tununnen don nka n'i ma nin kɛ a tila mɛ ami a bɛ fɔ ko filimani dɔ sigi b'aw ɲɛfɔ a bɛ kan ka mɔgɔw nɛgɛ k'o dulon k'a bɛ kan ka nasɔngɔ ɲini ne ka nasɔngɔ siri ne ma la
otuma mi faga do muslim ya te yitwe mbo shi blete kolo shi badonde jala mugu melekete illa arabu ka vote otuma islam ya re muyi ala dene ko fe kasira ala nye ki kile ki jogonya islam ya bana sangare wala taw wallahi ni abe oh nu ya ge yejo way ayre ni ha aywa ni yejo do an mali furgati ka tana furga ndaye mu ngala jamana khaya ni yejo do an mali safi ka tana zandaye bi afed mu ngala ya di zakara wajibi ala fa qur'anana même on veut malle ka rafi li fay wallahi di zakara wajibi ala ka qur'anana mais on veut do bo o dita do ka bo sokono choroba nyako ka nu bora ka soro ko bo ko bla shagini kono ka soro ka mini jubuni do ka ila taloka ata balla afoko ko zabirlo be lingeta wallahi afle ay oh ni ma ifendoni ka furgani ndo ki pari o de kema ga mla ko be jawga parler la aywa ka nyere toro ka nyere nyani sikata no tane do mo ba do billahi ne tenbe ay tenbe ma do le tari mo ka se ka sabali ka ngono kaname e do mo be sigidala sikata no mo be mo yoro la ba do ni te furga fe ay un ta do slanga kala ni furga ni fa ka ni yoro indo ay ndeme do lo wala tuma mina ni kire kutuba jake aga kutuba laba kire kuma na ka kuma sallallahu ta'ala wa sallam sahaba do anyininga abo muhammad mi fega islamia nya foyina hali ngana ma wara nyininga bele ay adira alu ka mubo muhammad islamia nya foyina hali ngana nimisa ko muna nyininga islamia nya foyina mago kana jokki da warla fuka dugu ko lo meleki ala kire ma fo chey furjado muna aywa sabote ala kira ma fo ceye koloshi du kana muna ote kira ma fo ceye boshi bla muna ote atuma na kara koloshi bla ngana na kara boshi bla na kara kurushi tre ala kira ma fo ceye o kono ko muhammadu e ke jaba sala sangare wala me kira e mo fo ceye aywa ako ni dangara ala la de ikli allah ni srame ala ni ikli aywa o furga goya o koloji goy o larabu kan goya o to kan goya o bumana kan goya o ni shemiye sira ala nyola ikle ola ibi dugumina sira ala nyola dugula ikle o dugula ibi jamana mina sira ala nyola ikle ola wallahi na ma furga nu ndoka na misrila ka angle misri kono na mura ka sura ka anjige kare kono o bela ko islamia to ko de be wela na galodo billah galo fi ban wallahi mi fa kan do ayo mo metti me ka fara ka sera do ira mo la ala ka me so ba mo amin ala ka me so ba amin o ko na mo eta namu a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin ami tagani ni ala fama fe namu ka bo shaitan daga ne toro mo kaka jina shaitan ne aramande shaitan namu ala kan gisham amin jine shaitan mai da wallahi mai nga ala da shaitan ka dugu jine shaitan ala duanu ce amin ai shaitan ta ga koi ai aban daga ka ki bu ala ka sira de ka wallahi ki naga ki turo ki naga ki jamba wode do ke an ga na so ka nyar to shaitan bolo aiwa an ga do shaitan da yan juguwe ala ta juguwe wa kira ta juguwe shaitan da ya juguwe an ga do na ya naga ka amla min an ga ba aiwa an ga kili ka sira ala ka baro ka la jata ke yira o shaitan bara do wallahi ya da shaitan bara do kawai yira la shaitan bara do nyo de fonga kashati tumenona ngo akana nyaga yira la fiyo ka fo an ala ka suru foddo min na ya ni ala ka meleka bulu ala ka lijina aiwa dai ta fuyi wallahi otuma no dona mogoti kawai yira la kawai yira la yakunu ngata mai she wallahi mabbe abli ko be bire tarla mabbe abli ko ala ka jurubi la mabbe abli ko ki mani no kara mimi nye bo nyenyi wallahi nanga jamana bilala ko mali islam jamana o kuma in fara ko fo ala ba kara jima amulu kuma fu wallahi atogara kuma de wallahi samare
hanga jamana mali dame jamana mali islam jamana mali hora jamana mali dunga fa jamana nanga nyon wala tola way mali wo de ke pme fogo bare ta ka bo malla ka to ka toy aywa ndanya la ba amala nanga dumi go taye ni to bawulu fo tamul ko mi kan fa ay la mawele ay ala ka so ko na muroy namu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ala kulli hal amanga wala da dabne ni ala to barka mai ala minya damene no ba Allah ba ala warate mingo wallahi famo ga famadu malakul muluku masa ga masa minya damene no ba Allah ba masa da bita ga mindo ala da ya damene wa ala da ba Allah ba wa fando balle ay wa fe mala blay wallahi wa ala ta fanga ya mor kono ay mais ala e fe bebla ay raka ya morula na ko pa fe de bi buy na mi fo ala ka me so abu na mura mi ala tanu ka ala barkada ka ala wali mondo ala mi zona ka anzigi nin kene bele baka namu ledu min dara nve awi ala sona ka anzigi akana ka ambi wala fu ko barkada ka wali mondo na mura edu namu ambi salli ala ka cidem bele baka wa salli noy muhammadu wa salli sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa salli kirawete kiramingo wa salli muhammadu mi ko damne nabi ko laba wa salli kira folodo wa salli ale kira laba wa salli kasoro kirate ale muhammadu de ya damne wa kira betale ko muhammadu de bina allaba wa fle laba la aywa laba de muhammadu gatala sayyidul khalqidu wa salim sayyidul kawni kawsara ko jitri wallahi muhammadu wa salim muhammadu mi ni bana la ala bi bayla wallahi muhammadu mi ni karafe ala bi kife muhammadu mi ni karafe ala ti sofiyo kifa kafir lama wallahi kira min gabo ne fabe salim ala di adam ne ngaya laba wallahi muhammadu mi jugo boka wa salim muhammadu mi muslimiya ke yitwe wa salim muhammadu mi islamiya ke islamiya yere wa salim no e jogo ani dame ani kleleye ya ni nga ko ya rasulullah namu mamuru nare wasali la rabu ga ku ye kre ayo amu mabanga na ni ni ngade to bamana watila afba manji nunu ta fi ma ko chente ayi nga obi bla bi rasoso mamuru na ni ni ngade iga nyefanye ayo Muhammadu nana namu Muhammadu ku yekrai ama ba namu ngani nyinya da ayo nabla Musa ta banaya ku yekrai namu nabla Isa ta banaya ku yekrai namu inna ma fa ku yekrai dallo jimi bulo ayo ala kira ko sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala ne Muhammadu ci kana jogon mon dafa kana ladriya dafa kana dame dafa kana horiya dafa kana kire to ka fole sebendia ko kana nabijma to ka fole sebendia ko kana jogon mon dafa ala ye kire tinli kara otuma kire min cire ni jogo dafa li o kire bi cini yi jogo dafa li ble ay o kire bi cini yi jogo nyefoya ay to bu fangara mo namore namu ambe kado danga famo ma mali famo namu ay kella dire aywa famo namu ay hina fando na aywa kaduma famo namu ay akle aywa adon namu fanda munu ni bi kan wotonyo bi olu de sigi fagala adon namu an ve mali kono ya
malide fanda mun men yani na jamana kono namu malide fanda mun men yani na jamana kofe olu de jamana famo sigi ne ta famati famasi wallahi wala jamana de ne bi sigi tigata famo ay ne fanda una ay fanda nyigi che malide bi torola mallaya malide bi torola mali kofe famo joro mayi ama sari te barala consulat te barala gouvernement te foila o yera ga deme o glato ay saballe baraki ay sabali ayo sebet gi ala de tigata yana ka fo aka mugu cinila namu berdemu walma shar komba walma kala kunu namu aka no ke folo de ay name na clara na bi mi go ko fo ay oke wala ne parledo tigata jamana fanga tede namu hali faransi famo kana mine kata no kasula faransi mparle bia tangare même mo be munade yana ka no kasula ay name de aywa hali na manjo kan name namu temene duna ul lame de aywa kamale be kam vode akan ni jimani nakanga ni awon da politique mai ay ante famay wante wartige ngani jamana dede otuma ante ta president ka bureau la de ante yezro ante ta ministre ka bureau la ante yezro nga nanya na bureau sigi no ala ka bureau e ala e min vo ko fu ya mo fu ya ndigi tuka wanti sronye wante tamakia abada an gote nguni ko ala yere la tigata wala be kan afoni cheni wallahi famo ya klede ayo waldo manyanna tigata malbi galamina su da don da wallahi lafiyate mali o ga mali kono ya lafiyate mali do ga jamana ko fe ay lafiyate tanga fanshi wa mali debi kasola je fabbe allah adam na ngoro ya ay mauritania namu o be kasola tigata algeria namu libya italy malta dubai namu kuwait maga madina namu France Espagne Italie Allemagne Suisse Guinée équatoriale Congo Brazzaville Kinshasa Cotonou Ghana Mali debeni mbela bi kasula dalu ba muliya ganyi ni amafu wallahi wala atuma mari famo aw ga jamana de ngata toro kata do kasula je fabbe ko mu ngara sabu ko tigitula wallahi on ga kuma to de wala 2000 fate fajole ni kay ko mo bi ko bekina wallahi foro tala ay nga fajole me denwo de ngonu e klo kila ubado torobe min yula wallahi wala mari famo ni aka kanwe ndime ne ko ngala la na bana masa ana herede na ma bama abalo ana yede wati fo mashiko ay Allah ce da me amin namu rangara mo namu mi dugo kayiku karamo dugo manjawo aywa ma kawi aywa karamo yana ga taktak ya dishu namu asifirna safilina namu kiyar fashe da muka barawutu hamun ana hamu ka ga tacce yana ka tacce ma fatise ma fatise ni digi ka ga ne ta do abe me mo ko be mina an gara mo ko aya ke ala kama ay dugoyin aya amina aywa karamo ala ka jara bi bo fama bulu fela amin ala ka jara bi ala ka qur'an amin mo dugo ke aywa ame dige mina bi olu de do wallahi fama te fandande tigata an gara mo de che bebe sawye wallahi me o kene ku kla bada aywa sisa ndi jamana fo aywa manga do laro da we mor famo e morro takabo malla ya kata o mor bla ka do bomarde ani famo sigi me pamala ka khono buri ka hakulu be chen allah biya kle kabay allah mais o mor nunu de mel kono ya otuma nori mo wona na biya ngaya ko nori ka rebellion na biya ngaya malla albe biya mor sara ka munge oy awa dalu dubula ayana ga ali fa ta nori mo nunu fa flo na klarat na fa iba do la ko jono ko tere akiba de olu wallahi mais ala chende be na mora ita abal makani ba nyakoro ana dingeni ana ka kalande jashile noye ali sangare ate fenno ama fengala Allah ka warabado ngaye fitini minno abi fago lakale yani kaburu ce
wa ma karamɔgɔ dɔ ma dɔnnibaga dɔ ma faama dɔ ma waritigi dɔ ma jinɛ dɔ ma mɛlɛkɛ dɔ min bɛ se k'o dabila ala ka dugukolo kan dɔ bɛna fɔ k'o tɛ saya mɛlɛkɛ ko ye dɛ saya mɛlɛkɛ tɛ se ka fɛn kɛ fo ala k'a fɔ a kɛ n'i y'o bili kɔnɔ ko saya mɛlɛkɛ bɛ se ka maa ka baara dabila u bɛ mɔgɔ kafiriya pewu ala de bɛ se ka baara dabila ni saya mɛlɛkɛ ye o kamalenni mankan don ali sangare bɛrɛnin dɛ nin y'a bɛɛ ye nka a bɛ baara kɛ ala jate kama mɔgɔw ko tɛ n'a y'a sɔrɔ k'a bɛ kɛ mɔgɔw kama ɲankuma dabila bɛ tile k'an wele k'an ba neni k'an fa neni komi ne ye n ka adresse di jugu ni ninw ma n ko n'u mago bɛ ala ka diinɛ na o k'a ɲɛɲini o ye nin wele ɔ k'a di jugu ma n'a mago bɛ n fa neni na o k'a neni a filɛ o b'a kasa ni maa fila ye weleli kɛ k'an bɛ fɔ k'i barikada k'i wale ɲuman dɔn k'i bɛ baara minɛ i cɛsiri dɛ i ka baara taabolo ka ɲi an bɛ dugawu k'i ye mɔgɔ fila bɛ weleli kɛ ka banni kɛ ka fandeli kɛ an kɔni bɛ nin fɔlɔ yanni ala ka wele ka na n'o nana o b'a ban faamaw ka faama de ala ye ali sangare b'a ɲɛkɔrɔ su in na an ka walada k'an sɛnsɛn n'a ye an ti peresa nɔfɛ an b'a bɔ a da la dɔɔni dɔɔni kayida minnu bɛ d'i ma olu nafa ka bon kosɛbɛ n bɛ jɔ an ka walada kɔnɔ yanni n ka walada tɔgɔ f'i ye n bɛ foli ani waleɲuman dɔn ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma n'o ye zamizami ye n'o ye madani ye n'o ye abibalahi n'o ye muhammed madani de n'o de ye seyidi sharif usman madani haidara nkɛnɛ in kan b'a fɔ k'a barika da ka waleɲuman dɔn k'a ni ce karamɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye diɲɛ ma ala ka diɲɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala ka diɲɛ kɛ k'a ka bonya dɔ a ye a ka baara ala k'o dɔ a ye ina shanniya ka huwa alamta hashiri ta cɛna ala kana n k'a ye ala kana bɔ an na ala kana n'a jɛ kira hɔrɔma kama sɔli ala rasul o ko n'an bɔra yan an b'an fɛn yanni fɛn cɛ ala kɛra ye jurumu minnu jate sallallahu ta'ala alaihi wa sallam n'a bɛ fɔ olu ma ko kabayiraw jurumu minnu a kelen o kelen ni sara n'a ye i bɛ taa janima kɔnɔ i tɛ ɲininka ko la o ye 21 ye a 21 kasiyɛti numéro 1 la an y'a fɔ k'a bila sabanan la kasiyɛti numéro 2 bɛ daminɛ o sabanan de la ka jigin ni waati y'an sɔrɔ yɔrɔ min an b'a bila yen ni ala ye waati wɛrɛ nɔgɔya an ma an ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan walima kɛnɛ wɛrɛ kan an b'a saba kan dɔɔni dɔɔni a y'a lamɛn faamu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ a jurumu sabanan de ye a ko jɛnɛya mɔgɔ o mɔgɔ sara jɛnɛya kan mɔgɔ o mɔgɔ jinɛ o jinɛ sara jɛnɛya kan bɛɛ bɛ taa jariba kɔnɔ n ye jɛnɛya kɛ n bɔra la ka tuubi a kuma na o ko tɛ dɛ mɛ n bɛ jɛnɛya la n sara jɛnɛya kan n'o kɛra kira ko i bɛ taa jariba kɔnɔ sabu kabayira don kabayira kɔrɔ ye fɛn minnu tɛ yafa les péchés impardonnables jurumu minnu tɛ yafa delili tɛ jurumu minnu na shafati c'est-à-dire k'a fɔ an ka sɔrɔli don o tɛ jurumu minnu na o de ye nin ye kabayira faamu min ye i n'a fɔ ni mɔgɔ fila kɛlɛla misali la bamakɔ yan an ka ko circulation na dɔ ko bɔɲɛ dɛ u jigira u y'a kɛ kɛlɛ ye u taara polisi la sariya bɛ a daga kɛlɛkɛla fila in somɔgɔ bɛɛ ka taa delili kɛ i ka maa nɔfɛ sariya b'o daga nka n'i ka mɔgɔ taara don walemuso kan
ka jɛnɛya kɛ walimuso la a tilalen ka muru kɛ k'a kantigɛ faamaw y'a minɛ u taara n'a ye kaso la a cɛ min bɛ t'o delili kɛ ne t'o ma dɔn dɛ ka fɔ an ka taa Saka ka delili kɛ k'a bɛ faamaw bolo o la n'a fɔra kodɔnmɔgɔ ye ko mɔgɔ bɛ polisi la faamaso la ko an ka taa delili la kodɔnmɔgɔ ka kuma fɔlɔ ye mun ye a ye mun kɛ kana taa ten dɛ fɔ a ye min kɛ f'i k'o dɔn n'a ye maa kantigɛ o tuma maa tɛ taa maa kantigɛla delili kɛ n'i taara o la i kan ka minɛ ka don o la nka mɔgɔ fila ye mankanni kɛ u sera ɲɔgɔn bolo la o tuma delili bɛ k'o la a ye sabali sitanɛ n'a kuma don o bɛ se ka faamu cogo dɔ la o tuma jurumu ninnu bɛ i n'a fɔ mɔgɔ kɛlen ka mɔgɔ kanati ka taa polisi la delili tigɛ cogo min na ni jurumu ninnu mɔgɔ o mɔgɔ mana sanni ninnu ye wurudiko t'a la nafila t'a la kɔlɔsi dongana t'a la forokiya ka b'o t'a la jalamugu ka b'o t'a la hijiko t'a la walahi larabu ka gɛlɛn fɔ t'a la mɔgɔ o mɔgɔ sara ni nin kelen o kelen ye lahara don kira t'a la yafa deli ye a kelen o kelen a sabanan de jɛnɛya ye jɛnɛya bɛ adamaden ta cɛn diɲɛ na k'i mago sa mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye jɛnɛya ye i tɛ sa i ma balama i bɛ sa i ma nama wa i bɛ toli i bɛ sa i gɔmɛ dɔgɔyalen i bɛ sa i fɛgɛyalen mɔgɔw bolo danaya b'i ka quartier o quartier la danaya bɛ wuli hali kundiya la bonya b'i ka yɔrɔ o yɔrɔ bonya bɛ wuli ka bɔ i kan kundiya la kanu b'i ka yɔrɔ o yɔrɔ kanu bɛ sa ka taa i ka di mɔgɔw ye u bɛ ba don o don k'o duga komi bafiriji bɔlen fani kan o bɛ ɲimi cogo min na a bɛ ɲimi ten ka taa a ka jugu maa si ma a ka jugu maa garisɛgɛ ma o tɛ lahara ko ye dɛ o bɛ kɛnɛ kan wa lahara don mɔgɔ o mɔgɔ sara jɛnɛya kan ala kira tɛ sɔn fiyewu ka n'a fɔ k'a bɛ ala wele ala yafa nin ma a dun sara jɛnɛya kan n ko ala ye kira ci k'u ka jɛnɛya dabila o tuma mɔgɔ min ye ala sɔsɔ ka kira sɔsɔ kira kana ala deli o ye ni kira o kɛ o kɔrɔ ko kira ye mɔgɔ janfa dɛ ni delili b'a la a t'an to an k'a kɛ siɲɛ kelen an na taa delili kɛ yan nka delili tɛ nin de la delili bɛ min na olu bɛ yen kataw bɛ yen filiw bɛ yen n jɛna dɔrɔn n ye kojugu kɛ ani n ka baara yɛrɛ ye kojugu kɛ olu tɛ kelen ye dɛ jɛnɛya o ye kabayira jurumu sabanan ye ala kana an k'a kɛba ye ala k'an kisi a ma minnu b'a la ala k'u bɔ a la kira bonya kama sɔli ala rasul amma kabayira jurumu naaninan o de ye dabalijugukɛ ye dabalijugukɛla n'a sara dabalijugu kan a bɛ jahanama kɔnɔ dabali kɔrɔ ye fɛɛrɛ dabalijugu kɔrɔ ye fɛɛrɛjugu fɛɛrɛjugu tigɛla bɛɛ ye kafiri ye ŋaniyajugu ye fɛɛrɛjugu tigɛla ye ka bɛnbɛn bɛɛ dɔ siri mɔgɔw kɔ kan fɛɛrɛ jugu dɔ la a kɛra dabali jugu ye o mɔri juguya ye o a kɛra dabali jugu ye o sɔmɔ juguya ye o a kɛra dabali jugu ye o ŋɛnɛ juguya ye o a kɛra dabali jugu ye o hali bigi la nansara bɛ se ka dabali jugu kɛ bigi la mɔgɔw kan ka min kɛ mɔgɔw kan ka min sɔrɔ n'i ye bigi kɛ k'a sɛbɛn k'a m'o sɔrɔ i ji y'a dɔn a y'a sɔrɔ i ma dabali o dabali jugu dɔ ye n'a fɔra ko dabalijugu mɔgɔw bɛ sin k'a miiri ten ko minnu taara fɛn dɔ genge yiri la o b'a la n'a kɛra ni juguma ye kɔni o b'a la mɛ hali dɔ tɛ taa fɛn genge yɔrɔ la o ye dabalijugukɛla ye sabu dabali ye fɛɛrɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ye pilan jugu dɔ tigɛ k'a dɔn nin ye pilan cɛjugu ye k'a dɔn nin ye espérance jugu ye ka tila k'a exécuter k'a waleya o ye kafiri ye silamɛya yɛrɛ tiɲɛ fɛn a b'a la silamɛya tiɲɛ fɛn seegin na an k'a bɛ yen ko dabalijugukɛla kabayira jurumu naaninan ko mɔgɔ min ka baara ye dabalijugu ye n'i sara dabalijugukɛ kan i bɛ taa jahanama na amma a duurunan n'o ye jurumuba minnu ni mɔgɔ sara n'a kelen o kelen i bɛ taa jahanama kɔnɔ a duurunan o de ye dagadenya ye dagadenya ye baasiba ye mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛna n'i dumina dagadenya kan ka sa o kan i bɛ taa jahanama kɔnɔ dagadenya ye baasi ye dɛ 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 dagadenya ye baasi
danga dega sali timine danga dega shun timine danga dega urdi timine danga dega nafla timine danga dega nyama tisabe danga dega mana jena go jurmu tisabe na ye glomo tisabe na ye drogu taw tisabe laydu me danga den ala cey sabo beka ni sara mi kër jani mako wani dina wudule khalidina fiha dangare wala danga de bashi da ala kana ngai amin ala kana naje amin ala kana bwana amin kira bunya kama amin sallallahu alaihi wasallam salim o yangori aywa o wati min drama ko bana namu doni kele ala ki fenje gatala wodi bisikula ce abet ka ke dungele ay nganga hagali to don na aywa kabaira jurmu kashati numero 2 namu o bina amla ni yoro ina aywa ni alay dore ira aninela namu na jara alay aha amenyo zoro ni kene kele ka ce wala kene waraka aywa ka anga kashati numero 3 labe wallahi akana koroto aywa na bana yoro mina namu ama baye aywa na be farla nyonga aha ni mo mi yakashati be soro ka belame namu famu ba kono ibi tafado ce ibi nafado wallahi ibado dinete selfuwe ay ibado dinete yechugo fuwe wallahi dine jogodi ce meni tisel kafridu wallahi wala dinete furga doye ay aha dine jogodi gatala otuma ibo doye ka islamiyala ce ibi tafado wallahi ni ala sona namu ni dore ila nanyo zoro ni kenekle ka aha ablala daga de amina namu abi haklu jigo la mata orola aywa otuma ko barachi mogoyi namu wala sa daga de nga do femendo aywa daga de are mi o kashido ce no sidona namu o bi dobo daga de ala ce o bi dobo daga de la wallahi nanyo barachi aha o mi soro ka to barachi ka jigi gatala doni wallahi fo tafa ka doare fo nafa ka do aywa no dono du namu ibi fenjamu famo konnana ce no famuna namu la yini de oye wallahi aye ali sangare lame aha me akana lame kabi wonyina la namu akana lame kaba libo aywa akana lame kaba kele namu aya lame kabi kan afedo fo na ya lame namu aya lame ni famu klue aywa aya lame ni famu hakli namu aya lame akana ali jati aya lame na ye min fo no bi chugom na yere kan min e bodo gatala wasara nenna ay wasara bollawa ay wasara fama kula ay ngo peyi leki gatala leki jamana do namu wa demokrasi jamana do ce demokrasi jamana namu ne ko ne tendake aywa alaka bara de leki jamana ne ko andan dake aha alaka bara de dabara afara ko bultu ka tuya namu kerito ka tuya nde fo ila ka tuya namu islamo ka tuya ce ni ne ko min danya fo oy bashiya ay ne ti do atui aywa an wandi manini ka fi madu ay an di nini ka fi duna ay an di manini ka fi yanni ay an ti mo to ko fo ere an ni ala to ko fo ani kiran sabo ani majmu gatala an ga to ko fo bi dawla ce awtuma ni be on da da ki be wallahi on di ma ko mi ala de ko ce sab on de mo do mo manye wallahi abada wala oti ntado aywa mo me ala ga dine tietigi nye metodo ay me ala ga dine tietigi ngoye ala yere de wallahi ne ti ala ye me ala ga dine tietigi kele ba be na fo ala kala la ce ala kala ko ni go guru fito klela gatala go guru te kle soro namu barata dabla aywa ibi ishi bi do ga do mudu wallahi ina shan ya ka wala ta ce ala ga me so amin ala ga me so amin o shina namu i mumide shina namu wati mi mundira ma o bana na ala sona mi dugo ke namu kabita imlaya aywa ni ala ye shini shu irana namu ami yo soro nin keneka gatala na jara alai aywa mafu allahumma rabbana atina fid dunya amin hasanatan amin wa fil akhirati amin hasanatan amin wa aqina azaban nar amin ربنا لا تزغ قلوبنا بعد amin إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب amin اللهم صل على سيدنا محمد amin وعلى آل محمد amin
وأصحابه وسلم تسليما كثيرا صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.